Salam alaikum, salam alaikum. Abidjan taw, an bɛ juma la bi, Ala ka juma hɛrɛ di an n'an balima silamɛ. Ayiwa, an nana Kumajan Kuyate den fɛ, Kuyate musow den fɛ, n'o ye Afu Siraba ye, ka na Safi ka anniversaire ko bonya fa ye. Ni ne donna Abidjan jeli bɛɛ kan, n ma don Sinbo mɔden kan, man ka Kuyateya dafa. N'i kɛra Kuyate ye, i kana kɛ nafigi ye jeli hɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ ka ɲa bɛɛ kɛ kelen ye. O le ye Kuyateya ye. Mais n'i ka dɔ fisaya ni dɔ ye, i ma kɛ Kuyate halala ye. Donc Sinbo mɔden, kan ɲuman bɛɛ da ka f'i jatigiw ye pour que bɛɛ ka bɔ. Kan wɛrɛ t'an da ka fɔ jama ɲɛnɛ dɔrɔn. Naam. N'i ma bɛɛ ye bonyabaga bolo, bɛ bɛɛ ye dɔgɔyabaga bolo. A bɛ ten. Le 24 le ma fɔ. O le. An bɛ Dili Kulibaden ni kan tigɛ. Naam. Ka taa Sadiya dɔn. O don. Bamusa den ye. Naam. K'a dɔn Majala Jabate den ye. O don. K'a dɔn Jiri. Ok, salam alaikum. Suis na, n sera n kɔrɔmuso ma. Sabula, jeli bɛɛ ye fa kelen ani ba kelen ko ni k'i jeli ɲɔgɔn bonya i k'a bi. Sanu tɛ mɔgɔ sɔrɔ, wari tɛ bonya sɔrɔ. Fosi tɛ bonya sɔrɔ ni bonya yɛrɛ tɛ. Donc, je tɛna yɛrɛ dun fana ye jeli ɲuman ye. Hali n'a danna, bingini bɔra yan sisan, je tɛna min kɛ. A kɛra Ala ɲɛna. A kelen tɛ Abidjan jeli bɛɛ ye. Parce que bɛɛ n'i bolo di ɲɔgɔn ma. Fanga tɛ jɛgɛ la ni ji tɛ. Donc kɔrɔmuso k'a bonya di le 24 juma laban Safi ka anniversaire. Jelimusow ka waraba. Ala n b'o de fɔ. Jabate muso min ka d'a yɛrɛ ye n'a ka fariyo Safi Jabate. O de ka di ne ye parce que ni jelimuso ta y'a dusukolo ye dɔrɔn i ka di ne ye. Ni su bonya diyara ne ye. Hali ni. Salam alaikum, salam alaikum. An kanubaga bɛɛ lajɛlen TikTok jama an y'a bolo a n'an ka page officielle ka foli bila bɛɛ lajɛlen ye. Safi ko wulila n nana bonya di Moriden Sinbo ma Sɔgɔna Jata. Ne kɔrɔmuso mun de bɛ bolo ka fɔ Safi ko na? Safi ko kɔni foyi t'anw bolo ni duwawu tɛ sa ani nisɔndiya. Anw ye maninkaw de ye dɛ. Ni bonya nana an sɛgɛrɛ kɔni an bɛ taa o ko kɛ k'o diya. N'Ala sɔnna ma an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma. Le 24 le 24 inchallah. A bɛ daminɛ à partir de 14h inchallah. Collège Nanti la. A bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ 19h. O banna i pa i bɔ yan surprise bɛ ko n'u lamɛnna. Moriden kɛ ni kɛnɛ kan. Abidjan jeli bɛɛ le wele ni. N'a fɔra min kɔ. N'a fɔra min kɔ. An ti kuma o. A bɛ ten. A dɔn. Salam salam, ma mère chérie. Ni ne kelen ba di. Salam. Oh, ko mɔgɔ t'i ka jalatigi choisir. Ni ne jalatigi le. O don. Hey, Allah. Maman chérie. Surtout kɔɲɔmuso cɛ ka ɲi denba cɛ ka ɲi. O kɔɲɔ bɛ kɛ mondial. Kɔɲɔ mondial. Ok, ne ba. Ne nan'i fɛ. O b'a dɔn bonya bɛ Mande, bonyamasegin bɛ Mande. Ne tɛ se ka Safi ko lawuli mama ko ne ma don Abidjan jeliw kan. Fo n ka don n kɔrɔw ni n tantiw ni n baw kan ka bonya d'u ma ka yɛrɛ mɔgɔw la k'Abidjan yan ka bɛɛ de kelen. Donc mamajɔ dɔ balimaya yɛrɛ dun bɛ e ni Safi cɛ mun b'e bolo ka fɔ? Min bɛ ne bolo ka fɔ. Naam. Ɲamakala bonda. Naam. Ɲamakala bɛ furu ɲamakala bonda de la. O ye tiɲɛ ye. Safi. Naam. O ba ye Kasoga ye. Naam. Ne ba ye Kasoga ye. Naam. Safi ni ne ba. Naam. Somɔgɔmaw de don. O ye tiɲɛ ye. A ba ni ne ba. O ye tiɲɛ ye. Fana Bomo tɛ tɔgɔ fila di ne ba.